Nga foli be ye ni video in lajɛli la. Ni an ye ni video in kɛ bi ka da kan denmisɛnnin fitinin dɔ san 28 a ka jɛnatigɛ kun bɛna tiɲɛ ka sababuya kɛ jɛɲɔgɔn jugu ye n'an b'a wele teri jugu bamanankan na caman na ni tubabukan na b'a wele les faux amis. O ko kɛra cogo min na n bɛn'o ɲɛfɔ ye ni video kɔnɔna na ani fana ladilikan caman bɛ yen n bɛn'o fɔ ye ni video kɔnɔna na an ka daminɛ. I b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na teri jugu o kun bɛna kɛ sababu ye ka an balimakɛ dɔ ka adamadenya tiɲɛ ni a donna fili kɔnɔ fili min ni a ɲɛnabɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ. Don dɔ la n ka abonné dɔ mɔgɔ dɔ a bɛ n ka video suivi kuma caman a ye n wele ka ɲɛfɔ n ɲɛna k'a fɔ ko degun b'ale kan n'a sɔrɔ a yɛrɛ tulo bɛ n na nin yɔrɔ la n ka foli b'a ye kosɛbɛ. A y'a jira k'a fɔ degun b'ale kan a t'a dɔn a bɛna a yɛrɛ bɔ a la cogo min na ka da kan ale teriw ale ni minnu bɛ yala ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ su ni tile u kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u tɛ baara la wagati min na o tun ye mɔgɔ ye minnu n'u bɛ tramadol ta fura dɔ bɛ yen n'an b'a wele tramadol a bɛ sɔrɔ yalala furakɛlaw de bolo kosɛbɛ nka pharmacie ta bɛ yen n kan t'o ma pharmacie la fura dɔ fana bɛ yen ko tramadol mais n'o tɛ kelen ye ale a dɔrɔgulama de don n'i b'a ta a bɛ komi i bɛ ka dɔrɔgu de ta minnu b'a min n'a sɔrɔ u dɔ tulo bɛ n na walima e yɛrɛ bɛ ka video lajɛ n'a sɔrɔ i b'a dɔn n bɛ ka fɛn min fɔ a tora a teriw ɲɔfɛ fa nana don o mini na o kɔfɛ a teriw ɲɔfɛ halisa fo kana don gulɔmin fana na ka fara o kan a nana kɛ yɛrɛ sisan nɔ n'ale yɛrɛ ma tramadol ta walima n'a ma gulɔ min a tɛ se ka lafiya a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye a tɛ se ka baara kɛ a tɛ se ka sunɔgɔ a tɛ se ka mɔgɔ foyi ɲɛ a yɛrɛ ye a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na f'ale ka fura in de ta walima a ka gulɔ min f'a ka nin fɛn fila dɔ lajɛlen kɛ walima a ka fɛn fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ale yɛrɛ ka fanga sɔrɔ ka diɲɛ kow kɛ walasa min ka d'ale a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na a ka se k'o kɛ hali baarayɔrɔ yɛrɛ la walasa a ka se ka baara yɛrɛ kɛ a cogoya la. A na se yɔrɔ yɛrɛ ma fa bɛna kɛ yɛrɛ a bɛna hali ɲagami a bɛ fɛ k'o bila ale la ale yɛrɛ jɔrɔlen don ale kana sa walima a kana n'ale ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ o kama a ye ne wele k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna n y'a ɲin'a fɛ fana n'a sɔrɔ n bɛ se ka video k'a kan walasa nin video in a bɛ se ka leçon di mɔgɔ caman ma n'a sɔrɔ e bɛ ka lajɛ k'e ka baara de don nin video in na i bɛna dɔn k'a fɔ fɛn min don a man ɲi n'a sɔrɔ e fana bɛ fɛ ka don a mini na walima a tali la a bɛ se ka halina caman d'e ma min b'a to i bɛ miiri siɲɛ fila sɔnni i ka don a da fɛ nka a sɔrɔla teriw de fɛ n'o ye teri jugu ye an ka kuma kɔrɔ dɔ bɛ yen min y'a jira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ e bɛ yala mɔgɔ 4 ɲɔfɛ k'a fɔ a mɔgɔ 4 si jogo man ɲi nɔ a suruyara walima n'a janyara a mɛn o mɛn e b'u dafa mɔgɔ 5nan na o b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ k'i bɛ teri sɔn ta walasa e ka nin teri sɔn ta walasa e kana jogo jugu ta e k'i jija n'i bɛ tugu mɔgɔ kɔ i ni mɔgɔ min bɛ teriya kɛ i k'a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni jogo ɲuman b'a la ka da kan fili dɔw bɛ yen n'i donn'o kɔnɔ i bɔl'o kɔnɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i b'a fɔ an balimakɛ in ta kɛra cogo min na nka ale ladilikanw fɛ an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi a bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin tagalen ɲɛfɛ n'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya fana nka n'i y'a ye video in kɛ walasa n y'a fɔ cogo min na e k'i hakili to i yɛrɛ la sɔnni i ka tugu teri sugu dɔw kɔ ka da kan teri jugu o bɛ se ka adamaden o bɛ se k'i fili k'i don kojugu da fɛ sigarɛti min b'o la gulɔ min b'o la dɔrɔgutaw b'o la fɛn caman caman b'o la o kɔfɛ ka tila ka bɔ a la o bɛ gɛlɛya fana a kelen bɛ tila ka k'i kunnadonni ye tuguni kabini teriya daminɛ i ka layɛ fɔlɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲɛnama ye sɔnni i ka tugu a kɔ o nafa ka bon kosɛbɛ denmansaw fana e min fana bɛ ka video lajɛ n'a sɔrɔ denw b'i bolo i k'i hakili to i ka denmisɛnninw na kosɛbɛ ka da kan den wololi ka gɛlɛn ka den bɔ a bonni na sugunɛ na k'a kɔrɔbaya ka don école la fo kana se a balikuyali ma o ka tila ka na kɛ
fɛn jugu tali ka hakili ɲagami walima ka jɛnatigɛ cɛ walima ka fa yɛrɛ don a la min yɛrɛ t'a ale ka laɲini a daminɛ na min yɛrɛ tɛ yɛrɛ min bangebaga min n'o ye i y'a fa ye walima i y'a ba ye min tɛ fana ka laɲini walasa o kana na e den sɔrɔ kabini i den bɛ tugu mɔgɔ min kɔ n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔ don k'a fɔ a lamaralen tɛ kuma jugu de bɛ bɔ a da a tɛ mɔgɔ bonya walima a ka kuma o kuma f'a ka ba nɛni kɛ walima a ka fa nɛni kɛ walima i ɲɛ b'a la a bɛ sigɛrɛti a bɛ gulɔ min walima a bɛ kojugu kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a jogo la cogo min na i k'i den mabɔ a tigilamɔgɔ la sɔnni a ka na i den tiɲɛ ka d'a kan tiɲɛni dɔw bɛ yen fɛn minnu don n'i y'u tali daminɛ a ka gɛlɛn i k'i yɛrɛ bɔ a la a ka gɛlɛn kojugu i k'i yɛrɛ bɔ a la ladilikan min bɛ n fɛ k'a fɔ ye o ye nin ye e k'i jija kosɛbɛ i k'i hakili to i ka adamadenya la walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ walasa i bɛ sijan sɔrɔ walasa i bɛ ka denmisɛnninya kɛ ka sɔrɔ i ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ ka kɔrɔ ka ɲa ka sijan sɔrɔ k'i ka adamadenya kɛ k'i yɛrɛ kunna wolo k'i somɔgɔw kunna wolo k'i ka jamana kunna wolo o tɛ se ka kɛ cogo si f'e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a b'a hakili to a ka kɛnɛya la mɔgɔ min n'a b'a hakili to a ka kɛtaw a n'a ka fɔtaw la ni nin video in diyara i ye k'a fɔ a ka di e ye ne ka to ka video kɛ développement personnel kan n'o ye ka mɔgɔw ladi ka misaliya ɲuman di mɔgɔw ma ani ka kuma fɔ mɔgɔ ye minnu bɛ se ka mɔgɔw bilasira n'a sɔrɔ nin video in k'e y'o nafa sɔrɔ nin video in kɔnɔna na k'a fɔ video in ye e bilasira i ye kuma minnu mɛn a kɔnɔna na a ye hakilila caman d'i ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na n'a y'i bilasira fana i kana siga i k'a fɔ n ye commentaire la n ka to ka video in ɲɔgɔnnaw kɛ walasa e bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ walasa e bɛ se ka ladilikan ɲumanw sɔrɔ min bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ taga ɲɛ n'an b'a wele développement personnel walasa i ka se k'o nafa sɔrɔ ne ka video kɛlenw na notre santé bɛ yan nɔ e nafali de kama e k'i jija o la sibiri o sibiri midi wagati n'o ye samedi o samedi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ notre santé sanfɛ walasa i bɛ to ka nin video ɲuman ninnu i ka se k'olu ɲɔgɔnnaw sɔrɔ k'u lajɛ cogo min na i k'an bɛn o la sibiri natɔ